Sotele jabarani filebagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunafoni kenona ka keni jamana kuntigi ka karo ka fo la halaye mi ajabala isa kuluba karo ka fo aye maw bisimila ka sega hagila falefele ke jamana yere tabolo la ka keni aywa denendu juin kalo kleta ani duru jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keita aye bisimila luke aywa karedo temenen kofe aywa maminu koni karo ka fo mawe jamakulu membe jamana kuntigi yere anofe tamake akaja berberel ton membe fanga kuna ni wati na noye RPM ulu nofe tamake baw karo ka fo nabe fo mako majorité présidentielle aye o jamakulu bisimila ulu koni bisimila kunte dore hunana kana yira ka fo ulu koni ka demembe aye jamana be la haliamina ni wati na ina fo jamakulu munumbe samasamalla aywa ka yira ka fo jamana kuntigi aka walanseme ulu koni nana kana kokorma dulike kana kumanyoyalike ka hagilan falefaleuke o nasara konnana o temenen ko ka boy aywa femi fana ye nyama munu nolu be talike ladala ko kunga ka bo jamana korean fanfe ulu fana ka nyama no ladala nyama ulu fana nana kana hayulu fana bismillah tenado aywa juin kalo kleta ani duru kuma bolla fem ka o belajele ka fo jamana yere abe gelaya min kono ni wati na u ka se ka hakilla falefaleuke fere bi se ka soro ula chuga mina jamana akaseka bo ni gelaya nun konnala aywa ka keni segu marabolo konna ye jabali anga fintigilakaw no ye karo ka fo ul masiri tabawe ulu koni tara do mugujugu mi na kera kasaraye uma ka keni karo ka fo karido ye juin kalo klita ani nani aywa selefana kile temenen kofe mi anga fintigilakaw ye ulu koni tara bali mugujugu mi na kera aywa boke were ngina aywa jabali ale marakonna na goma kura min koni anga fintigilakaw ye ma muka ani nani ulu ni tora ala aywa femi koni ma shegin ulu sera ka bo jekulin konnana min koni mobili tan ani nani karo ka fo ulu koni mase ka lasoro mi karo ka fo bamanci wale kebaga nunu fe o belajelen temenen ko min koni fama moy usira ka halisa ka uchesri ka bamanci wale nunu ka ato ugen Mali konona mi ye aywa berbereli ton nyema ye no URD Soumaïla Cissé ale koni be bolola amena min koni atafa madon amene baw madon o kelembe sababu min koni aywa fanga tabolo ani mi ye amene baw yere kaseka hila do belajele ka kula ka keni wale min kera karo ka fo kabri mars kalo kle muga ani duru mi Soumaïla Cissé nale berberel tonya ma no URD ale koni minana mine chokola mama karo ka fo mine banu umase ka don folo mine yoro koni o sera ka don ewa min koni chateuye awli ayira ka fo ni wati labanu na min koni GCIM no ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ulu nyama koni no ye aywa kufa aleni yad agali ko segesegeli ba yira ka fo olu koni sembe ko ina sabula mi aywa kunafuni charisrae no ye monde afrique olu ya yira ka fo ni wati temenin na jado yira o ja konna na min koni ni ma ko fole nu yade agali aleni kufa olu be ka kunafuni di ka fo mi aywa Soumaïla Cissé koni abe olu de ka bolokan sabula mi fena ye négociation ye no ye kumanyo ye kasega yira ka fo ube femi no fe wala sa aywa mi o kaseka labla ko o ko fana olu be sena kabiri watija femi jekulu fana na be fo mi mako aywa matsina katiba masina olu fana ni mabe onyemaya la no oye Seku Cissé ale fana ni aywa yade agali ni Amadou Kufa no olu be barake nyogon fe belajele ya ira ka fo jami koni bora mi Soumaïla Cissé ale ni aywa yade agali kata Seku Kufa ma no olu de be ga ira ka fo abe olu ka boloka anga ko anye koni masega don kuna foni mbe ka ira ka fo nimbela yele ma ira ka fo nwati na ewa mi Soumaïla Cissé koni abe soro korean fan fe ko nga ko fan jumen kelena onye masega don koni katiba masina niyo oluka tabolo laje olu koni ye flala kawye ewa katase mi cheni min kera Mali konona na marsikalo kle muka ani sabat mene sa ba fla ani ta ani kononto no kera ogo sagu kata cheni badoi ma keme ani bisaba ani nane ka olu bone
u ni na n'o kɔmasegin nana kɛ juin kalo tile 9 san 2019 ayiwa Sobane Dako ye min ye ayiwa dɔgɔnɔ ani filaw ko a bɛ o ko o taa n ka segin kofɔ min ye février kalo tile 14 san 2020 min ye maa 35 ye olu fana bɔnɛna u ni na min ye nin cɛ kofɔlen ye n'o ye ayiwa Seku Sise kunnafoni b'a yira k'a fɔ ale kɔni fana ye Amadu Kufa o ka cɛ gɛlɛn ayiwa min ye Yade Agali fana ye o fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa nin bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye Sumayila Sise ŋunuŋunu kɔni b'a yira k'a fɔ a bɛ olu de ka bolo kan. Jɛkulu min sigilen bɛ ayiwa Mali kalanso minnu bɛ kɛnyɛrɛye hukumu kɔnɔna na olu tɔgɔ la olu kumana k'a yira k'a fɔ min ye ayiwa kalanso 9nan ye walima u ka datugu walima ayiwa kalanso tɔw olu ka dayɛlɛ. Jɛkulu min sigilen bɛ ayiwa min bɛ kalanso tɔgɔ la minnu ye kɛnyɛrɛye kalanso ye olu ye ɲɔlajɛrɛ kɛ u ni kunnafonidilaw k'a yira k'a fɔ olu kɔni ka hakilila ye min ye kilasi minnu dayɛlɛlen bɛ n'o ye lakɔlidenw ye n'a bɛ fɔ maa minnu ma ko minnu bɛ examen kɛ kiimɛlikɛlaw kilasi 9 ani 12 o n'a ɲɔgɔnna tɔw ayiwa olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko kilasi 9 min dayɛlɛlen bɛ ayiwa ko waati bɛ ka taa cogo min na ko yɛrɛ taa cogo bɛ cogo min na ko kilasi 9 ninnu olu ka datugu ko walima kilasi tɔw olu ka dayɛlɛ ka fara a kan ko sabula n'i y'a jateminɛ kilasi 9nan ninnu olu dayɛlɛlen a kɛlen bɛ gɛlɛya ye olu lɔkɔli karamɔgɔw bolo ayiwa ɲɔgɔn kɔni kɛra sibirido juin kalo tile 13 san 2020 u jabala la Kalabankɔrɔ u y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye u bɛ olu kan tuma min na ni jamana y'a yira k'a fɔ lɔkɔlisow bɛɛ lajɛlen ka datugu banakisɛ sababu la olu kɔni ye jamana ɲɛmaaw ka kuma mɛn ayiwa kalanso kɛnyɛrɛye ani min ye jamana ta ye a bɛɛ lajɛlen ye daw tugu kumana min na n'u nana fɔ ko ka ayiwa kiimɛlikɛlaw ka kalansow dayɛlɛ olu kɔni ye kalansow fana dayɛlɛ minnu bɛ kilasi 9nanw kan ale ni kiimɛlikɛlaw n'o ye examen kɛ kilasi tɔw ye ayiwa nin waati in na u yɛrɛ y'a jateminɛ k'a fɔ kilasi 9 ayiwa denmasa minnu ka denw bɛ kilasi 9 kɔnɔ olu yɛrɛ ka musaka sarataw o tɛna se ka lɔkɔli karamɔgɔw sara ayiwa min kɔni ye fɛɛrɛ ɲuman ye o de ye k'a fɔ kilasi tɔw ka dayɛlɛ ka fara tɔ ninnu kan ayiwa walima jamana ɲɛmaaw yɛrɛ u bolo don dufa la ka olu bilasira ayiwa ko n'o tɛ kɔni fɛɛrɛ tɛ a la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa 100 sara la lɔkɔliso 85 olu bɛ yɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko location ni so de b'u bolo u bɛ o yɔrɔ sara yɔrɔtigi ye ko o fana kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye olu kan ayiwa kilasi 9nanw ni 12lanw dɔrɔn tali o tɛ se ka yɔrɔw sara ka tila ka ayiwa lɔkɔli karamɔgɔw fana sara o ko kɔni o y'a yira k'a fɔ min kɔni ye olu hakilila ye kilasi tɔw ka dayɛlɛ walima ayiwa minnu dayɛlɛlen n'o ye kilasi 9 ye o fana ka datugu. Mali kɔnɔ nin waati in na an bɛ banakisɛ min bɛ sen na n'o ye coronavirus ye an b'o kunkanko kibaruyaw di. Nin waati kɔnɔ Mali kɔnɔ maa minnu garisɛgɛ kɛra coronavirus ye maa 1879 banakisɛ ye olu de sɔrɔ ayiwa maa minnu kɔni bɛ ni banakisɛ ye olu sɔrɔ n'olu kɛnɛyara o bɛ taa maa 1210 ɲɔgɔnna kɛra sababu ye ka maa minnu tanya o ye maa 100 ani maa 9 ye maa minnu bɛ furakɛli la nin bolo kan nin waati in na banakisɛ in sababu la o ye maa 600 ni 69 ye. Fana Mali dugukolo kan min ye fana ye ayiwa ko ka maaw bɔnɛ u ni na ko a ko bɛ ka caya o sabula ko ayiwa jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ tigɛ min na polisiso o bɛ se ka dayɛlɛ fana dugukolo kan waati n'a nataw la ka kɛɲɛ ni arabado juin kalo tile 10 ye fɛn min ye ayiwa fana ye sa min ye maa ye ale fana bɔnɛna a ni na i komi n'a fɔ a kɛra ye ka caya waati tɛmɛnenw la n'o ye Bakari Sangare n'a si bɛ ayiwa san 50 sanfɛ ni i ka dɔn k'a fɔ ayiwa finitigilaka don a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la jateminɛ y'a yira k'a fɔ ale kɔni fure taara ye i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ la ayiwa min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ bugɔlida kɔni o ma ye banbatɔ in na ayiwa fɛn min kɔni yera la o de kɛra ayiwa beseda ye beseda min ni i ka dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye ka bɔ a kan yan fan fɛ ka joli caman bɔ a la ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ nin tigilama minnu ye nin waleya in kɛ i b'a ye k'a fɔ ko u mako tun bɛ adamaden joli de la ayiwa ko o sɔrɔlen kɔfɛ u taara ka i ka dɔn k'a fɔ banbatɔ in a
fililen to min kɔni alamisa don juin kalo tile 11 fana ale mairie kɔnɔna na yɛrɛmara kafo o dagayɔrɔ la ayiwa min kɔni maaw ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka kunnafoni di u y'a yira k'a fɔ min ye ayiwa ɲɛmaaw ye u ye olu labɔ a ko kalama ani finitigilaka tɔ minnu bɛ yen sandarmu ale ni ka dɔn k'a fɔ gardiw i ka dɔn k'a fɔ ka olu bɔ a ko kalama nana yira k'a fɔ min ye sɛgɛsɛgɛli ye o bɛ sigi sen kan Sanusi Kulibali ale kumana ale ayiwa lakɔli karamɔgɔ ye fana a y'a yira k'a fɔ adamaden ni kɔni i ka dɔn k'a fɔ o ye fɛnba ye a tɛ se ka kɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na mɔgɔw bɛ ka bɔnɛ u ni na ayiwa ko min bɛ sigi sen kan n'olu fana ye sɛgɛsɛgɛliw ye enquêtes ayiwa ko ɲɛ fana tɛ ka sɔrɔ o la min ye ayiwa wasaden Mahamadu Jarasuba ni ale a ka kunnaja sɔrɔ masigi ayiwa ale fana kumana k'a yira k'a fɔ ale na bataki kɛ k'a ɲɛsin ayiwa polisi o ɲɛmaaba ma a y'i ka dɔn k'a fɔ ale ni gendarmerie olu ɲɛmaaba ma ka ɲinini kɛ laɲini min b'a to fana kɔnɔna na ayiwa lakana o bɛ se ka sabati cogoya min na kosɛbɛ ayiwa kuma laseginna jaabiw ka min ye Musa Infayi n'ale ye polisi yɛrɛ ɲɛmaaba ye a y'a yira k'a fɔ nin tanyani minnu bɛ ka kɛ nin bɛ an bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ i sen kan olu kɔni na fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min kɔni ye ayiwa commissariat n'o ye polisiso ye ka taa o sigi fana dugu kɔnɔna na waati na nataw la ayiwa walasa fana ayiwa lakana a bɛ se ka sabati cogoya min na ka ayiwa finitigilaka tɔ minnu bɛ yen ka olu dɛmɛ u ka baara la. Burundi kɔnɔna na olu ka jamana ɲɛmakura min ayiwa n'a kale kunnaja sɔrɔ mɛ kalo tile 20 tɛmɛnen ayiwa o ka sigili o kan ka kɛ ayiwa min ye waati na nataw ye ka kɛ ni waati min ye ayiwa Burundi ale ka jamana ɲɛmakura n'o ye Evariste Ndayishimiye ayiwa kalafili min kɛra n'ale a ka kunnaja sɔrɔ mɛ kalo tile 20 tɛmɛnen ka dɔn k'a fɔ ale kɔni ka sigili o bolo dalen bɛ ayiwa juin kalo tile 18 na ayiwa i n'a fɔ a kun fɔra cogoya min na yanni Pierre Nkurunziza ale ka ntanya ayiwa min ye waati min kun fɔlen no o de kun ye uti kalo tile 20 ye k'a fɔ ko Evariste Ndayishimiye ale bɛna sigi fanga la ayiwa JTTA i ka dɔn k'a fɔ n'o ye Burundi o capitale ye min kɔni ye Pierre Nkurunziza ale ntanyanen kɔ ka sababuya kɛ ayiwa dusukun gɛlɛya ye min ye ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ u ka sariya sunba kow kunna olu nana yira k'a fɔ min ye Burundi a tɛna se ka uti kalo tile 20 kɔnɔ nin cogoya in na ayiwa Evariste Ndayishimiye a k'i labɛn juin kalo tile 18 ayiwa fanga o ka d'a ma ayiwa yɔrɔ la yɔrɔ min n'o ye JTG ye n'o y'u ka jamana faaba ye ka kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 11 min y'u ka minisiriso ye sa min ɲɛsinnen bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna ani jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma o kɔni ye ka dɔn k'a fɔ batakiw kɛ k'a ɲɛsin jamana caman ma ka u wele ka na u ka jamana kuntigi sigi in na JTG Burundi ale kɔnɔna na ayiwa juin kalo tile 18 Egypte dugukolo kan ayiwa min ye ntolatikow ye a kow bɛ ka wuli dɔɔni dɔɔni Egypte dugukolo kan min ye ka dɔn k'a fɔ juin kalo tile 20 o fɔlen don k'a fɔ ko min ye ayiwa nazaraw b'a fɔ ma ko feu vert ayiwa ko sira a bɛna di min ye ntolaci jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ayiwa bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka ntolaci lafiya kɔnɔna na Ashraf Sobi n'ale ayiwa Egypte a minisiri ye min ɲɛsinnen bɛ ayiwa farikolo ɲɛnajɛ kow ma ale y'a yira k'a fɔ min kɔni ye ayiwa juin kalo tile 20 ye sira bɛ di ayiwa fɛn min ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛw ye a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka baaraw daminɛ cogoya min na min kɔni ayiwa bolola ntola ka taa se sonantola ani ntola suguya bɛɛ lajɛlen a ka ja farikolo ɲɛnajɛ siya wɛrɛw min kɔni ye juin kalo tile 20 ye ko sira dilen don bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka i ta daminɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni Espagne kɔnɔna na ni i ka dɔn k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu u tun bɛ adamadenw ayiwa min ye olu maa yɔrɔw ye i ka dɔn k'a fɔ ka olu kɛ feerefɛn ye Espagne ni maaw ye maa minnu ni cɛ 12 bɔɲɔgɔnko don ni ka dɔn k'a fɔ olu minɛna fɛn na a bɛ fɔ min ma ko trafic d'être humain ale ni ka dɔn k'a fɔ u bɛ adamadenw ka u bɔnɛ u ni la min ye u farikolo yɔrɔ wɛrɛw ye ka se ka olu feere k'o kɛ wari ye dɔw ta ye bolo sen a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen b'a la ninnu maa kɔni u ka dɔn k'a fɔ ninnu ka ayiwa a bɛ fɔ min ma ko u ka réseau n'o ye u ka jɛkulu ye u lakodɔnna fɛnɛ ka tila ka tɛgɛ kɛ ninnu
ninnu maa 12 la ka dɔ k'a fɔ an bɛ don min na ye ko bi u kɔni u bɛ bolola ni maa ninnu u tun bɛ maaw nɛgɛn ka bɔ farafinna k'a fɔ k'u bɛ taa n'u ye ayiwa farajɛ la u bɛ se ka wari min minɛ maaw la u bɛ se ka 500 € minɛ dɔw la ka se ka 750 € minɛ dɔw la nka u bɛ se ka taa ni maa ninnu n'u ma se ka min bɔnɛ ani na u b'olu ɲɛnama ka dɔ k'a fɔ u bɛ taa olu kɛ wari u bɛ se ka dɔw kelen feere ayiwa 500 000 € u kɔni u sera ka dankari maa mun ka ko la nin na o ye maa 1000 ɲɔgɔn ye u ka nin jagosira in a tun bɛ bɔ Faransi fɛ ka taa Belgique Allemagne nin bɛɛ lajɛlen u tun bɛ bɔ nin sira ninnu fɛ nka an bɛ don min na ye ko bi dankarila u la u b'i bolo la. Muso tele Jabaranin filɛbagaw an ka bi kunnafoni a bɛ dan nin yɔrɔ la an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a k'an bɛ Muso tele sanfɛ waati wɛrɛ inshallah.